An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bi araba ye araba min bɛnnen bɛ nazara san kalo 5 ye mɛ kalo ye bi o tile 26 de ka bɛn 2021 san ma. Farafin kalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye selifitinin kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 15 ye jate la san kalo 12 hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnya k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen in na an ka faranjala fanga ma ɲɛma Bandaw ani Mokutari sɔrɔsilakaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ni k'u salo ka taa n'u ye Kati o ko kɛra so ye u fila bali k'u tɛgɛ ko ka bɔ fanga na o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la. An ka jamana kɛlɛkɛcɛw min Mali lakana tigilamaw ye bɛngɛnɛ wala tigilama dɔw de ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma ala tuna o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la. Mali jamana kuntigi n'o ye faranjala fanga ma ɲɛma ye ani ministre ɲɛma olu tɛgɛ kolen ka bɔ fanga na CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen o donna an ka jamana kɔnɔ na kunungo ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la. An ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la UNTM min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye ka dɔ k'a fɔ cɛkɛlaw ka lafatali kulu ɲɛmaaba olu ye ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ min tun bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ o tun ye baarabila ye k'a ko ɲɔngiri kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin ala sɔnna balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma min kɛra Jabali marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ala tuna kɛrɛfɛ o kɛra kari kabini dugujɛdanin fɛ an balana k'a fɔ ka dugujɛ dimanche la kabini 3h du matin wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma ko nin kɛra marifaci ɲɔgɔn ye a wulikajɔ senfɛ anw ka jamana lakana tigilamaw la maa kelen o ni tora senfɛ ka maa kelen ni k'o jɔngi an balana k'a fɔ maa ninnu u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o kɔfɛ ka taa n'an ka lakana tigilamaw olu ka bolimafɛn dɔ ye an balana k'a fɔ an ka lakana tigilamaw tuma min na n'o baaraw kɛra k'a sɛbɛn kɛ k'u tun ka can kosɛbɛ Mali lakana tigilamaw tilala ka wulikajɔ kɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan u taara kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka se ka fara dɔ wɛrɛ da u ka wulikajɔ kɛ maa ninnu ni ka se k'u gɛn ka wulu su nɔfɛ nka kuma kɔlɔnmɔrɔ tɛ dɔ ye ko ka kɔn o ɲɛ don n'a dugusajɛ filanan dama an ka lakana tigilamaw tun ye wulikajɔ minnu kɛ n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛra so ye ka taa i ka dɔn k'a fɔ maa ninnu ni ka se ka dankariw la o yɔrɔ ninnu na ko i ka dɔn ko nin de tun ye wulikajɔ ye an balana k'a fɔ kana tile an ka lakana tigilamaw la nka kuma kɔlɔnmɔrɔ tɛ dɔ lakana tigilamaw kɔni yɛrɛ k'a fɔ ni ala sɔnna ma fɛn fɛn i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ yɔrɔ ninnu na k'u b'o baara u bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Mali ka basigi ni lafiya bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi ala k'a kolosuma n'an bɔra ye an balana k'a fɔ Mali ministrew faranjala fanga ma ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye Bandaw ale ni ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mokutari na olu tun farala ɲɔgɔn kan an balana k'a fɔ ministrew ka se ka olu ka sigili baara k'o sigi sen kan o min tuma tun bɛ sen na o baaraw sera ka waleya ka bɛn n'i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon ye tuma min na ni lisiw bɔra a yirala k'a fɔ bi n'i ye jateminɛ an ka jamana kɔnɔ na minisiri tun ye maa 25 hakɛ de ye o minisiri 25 kɔnɔ na min ye sɔrɔsilakaw olu ta kun ye olu ye jɔyɔrɔ 4 de sɔrɔ a la a yirala k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Modibo Kone ani Sadio Kamara k'olu ma y'a kɔnɔ na o kɔni kɛra waati min na mankan cayara o y'a sɔrɔ bali kun sigilen bɛ a kan ŋunuŋunu na k'a fɔ ko Ismail Wage k'o de tɛna ye o kumaw kun cayara nka o kɛla ka ye dɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ma ye n'o kɔni kɛra mankan ye Sadio ni Modibo Kone don o kɔni kɛra so ye wulikajɔ fɛ an balana k'a fɔ sɔrɔsilakaw kumaw cayara ka ŋunuŋunuw caya minisiriw ka sɛbɛn wɛrɛ bɔlen kɔfɛ a tɛ tɛmɛ lɛrɛ 3 kan u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ u yiralen kɔfɛ diɲɛmana k'a fɔ ko Mali minisiri kuraw tɔgɔ ye nin ni ninnu ma y'a kɔnɔna na an balana k'a fɔ kɔfɛ u ye ka dɔn k'a fɔ fini maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kunkolo murugulen kun don olu taara Mali jamana kuntigi yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye faranjala fanga ma ɲɛma ye k'a fara ministre ɲɛma kan ka t'u salo ka yɛlɛ n'u ye Kati o y'a sɔrɔ dɔgɔ fana tɛmɛnen na a kuma kun fɔra nka o kun tɛ sababa ye min ye ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon ta kɔni o kɔni ma kɛ fɔ ye dɛ u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka n'u salo ka taa n'u ye ka taa u bila ye an balana k'a fɔ sɔrɔsiw yɛrɛ ka lakana hukumu kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ olu de ka bolo kan o kɔni kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛmaw ka cikan bila
ka ɲɛ sanga jamana ma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ nin min bɛ ka kɛ u b'a kɔn bi u tɛ jɛn n'a ye ko k'u labila nka u n'a tabalile kɔnɔna na sɔrɔsulakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min bɛ yen bi k'e ka dɔn n'o kalifara ninnu na k'e ka dɔn k'u ma se wa u b'a la ka faso janfa de u kɛra u ka fɔta ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ bandaw k'a tun kɛlen bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'i ka dɔn k'a fɔ hakilila dɔw ta hakilila minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ dankari an ka jamana ka sariyaw la jamana taabolo sanko bi transition min bɛ yen n'o ye furancɛla fanga ma ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan kɛra ni k'a sigi ni kan mun ye k'o sigi kan dɔ la min bolo n'o ye charte ye k'o dɔ b'a yira k'a fɔ olu man ka foyi kelen kɛ lakana hukumu kɔnɔ ni Asimi bɛ yen n'o ye furancɛla fanga ɲɛma danga ye ni saramakale la lakana ko hukumu kɔnɔ na k'u y'a kɛ ministre sugandi k'u m'ale jate o b'a yira k'a fɔ k'u ye cɛra so u ka fɔ la Asimi ka fɔ la k'o min kɛra dɛ o b'a yira k'a fɔ k'o kɔfɛ ko faransikɛlaw de b'a la ka taa u fɛ ko f'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka ninnu bɔ yen ko n'o tɛ ko Mali basigi ni Mali lafiya k'o bɛ gɛlɛya u y'a yira k'a fɔ maa o maa ka dɛmɛya bɛ ɲɛsin Faransi ma k'e ka dɔn ko o si sen tɛna don nin ko in na bilen nka tuma min na u ye minisiri ɲɛma ni jamanakuntigi k'olu minɛ u y'a yira k'a fɔ mun ye transition ye furancɛla fanga sɔrɔsiw y'a minɛ kabini waati min na u ye charte k'a bila bolo min kan ko hali bi a b'o cogo la u b'a yira k'a fɔ Asimi Goita ale nana i ka dɔn k'a fɔ komi jamanatigi nin waati na nka kuma kolon wɛrɛ tɛ dɔ ye ɲɔgɔn samasamaw bɛ sen na u ye sigikafɔw kɛ ka maa caman lamɛn o waatinin yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunnafoni labanw na ko M5 RFP olu kɔni ko minisiri ɲɛma kan ka b'olu ka bolo kan tuma min na n'o fɔra o y'a sɔrɔ dɔw y'u kɔ don ka ban e ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ bi Fiyɛnɔkɛ ko a ma bɔ bɛlɛ la taga nɛnɛ dabɔra sa de maaw bɛ boli ka yɛlɛ ɲɔgɔn kan senga la bɛɛ lajɛlen fɛ jɔn de bɛna k'a ye maaw sigilen bɛ ni k'o ko jateminɛ an balana k'a fɔ bi tuma min na ne nin kunnafoniw carila diɲɛ tɔnba ka hukumu kɔnɔna na kulu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a kɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ye nin min kɛ k'u tɛ jɛn n'a ye maa minnu minɛnen b'u bolo k'u bila joona ko n'o tɛ u b'u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali la Faransi jamana ma ɲɛma ale bɔra ni k'a yira diɲɛma na kununko k'a fɔ k'u ka Mali dɛmɛ o dɛmɛ bɛ yen n'a bɛna Mali ka bolo kan k'a ka tigɛ diɲɛma fɛ ko n'o tɛ n'i ye Mali lajɛ bi ko nin ko min b'a la ka kɛ sɔrɔsiw fɛ ko ɲɛta tɛ Irisi jamana y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ wele kan bila ko dɛmɛ man ka tigɛ an ka jamana na ko jamana in bɛ ka taabolo min kan ko fɛɛrɛ b'a la ka tigɛ jamana in bɛ se ka basigi cogo min fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la CEDEAO ka hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ani ka Nijɛrakaw ka jamana kuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan k'ale bila ka na an ka jamana kɔnɔna na kuma min nana ani Asimi tun kan ka ɲɔgɔn ye joona u ma se ka kɛ joona nka ɲɔgɔn ye in kɔni a kunda kɔni a kɛra nka a yirala k'a fɔ kunnafoni na ɲɔgɔn ye in kɔni k'a ma k'o ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ye ba yɛrɛ ye Asimi a yirala k'a fɔ a ka taa olu ɲɛ bɛ min na olu de b'o dɔn wa a ka taa an bɛ yɔrɔ min ko bi olu tulo tɛ fɛn na fɔlɔ Goodluck Jonathan yɛrɛ ye kuma min fɔ a y'a yira k'a fɔ diɲɛma bɛɛ lajɛlen sanko bi olu bɛ kulu min kɔnɔ na u bɛ nin kɔ nin wale u tɛ jɛn n'a ye sini wa fɛɛrɛ bɛ lajɛ ka tigɛ nin min kɛra ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko minisiri ta min kɛra ni sɔrɔsi m'u sago sɔrɔ a kɔnɔna na k'o y'a kunba de ye ko kuma kolon tɛ olu y'o de kunnafoni sɔrɔ wa olu bɛ se ka fɛn min fɔ sɔrɔsiw ka wulikajɔ bɛ lajɛlen ka fanga ka se ka segin an balala ka fɔ an ka jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na k'olu ka hakilila y'o ye kuma kolon wɛrɛ tɛ dɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi minisiri ɲɛma ka fara furancɛla fanga ma ɲɛma bandaw olu fila tɛ ka kura ka bɔ Mali fanga na wa u y'a yira k'a fɔ CNT o min bɛ damaso ma fɔlɔ olu b'u jɔyɔrɔw la fɔlɔ nka nin kɔfɛ fɛn o fɛn bɛna bɔ a la n'i y'a sɔrɔ bi n'o kan ka kɛ Mali ka ɲɛta ye walima olu yɛrɛ fɛ o ɲɛta de ka ɲɛsin jamana ma k'o baaraw bɛna kɛ an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛna kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye basigi ye Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a laban k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ furancɛla fanga min n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛma ni minisiri ɲɛma n'olu gɛnna ka bɔ yen fasoden dɔ b'u hakilila don ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Sɛki Umaru Dunbiya denmisɛnnin jɛkulu min bɛ ko Youth for Change Mali ne olu ka ɲɛmɔgɔ ye. A balila an na k'a fɔ an ka finitigilaka dɔw ye an ka premier ministre ni président de la transition Koron ka taa n'u ye Kati. An y'a ye k'a fɔ premier ministre ni président de la transition bi olu de ye Mali autorités ye républicainement et démocratiquement. Donc k'a fɔ k'a yira bi an bɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka to k'u yɛlɛma ka politiki fanga min sigilen don walasa ka jamana mara. Ka to k'olu korongu don u sagona da fɛ o kɔni o tɛ an sagona ko ye donc an bɔkun ye bi tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye k'an minnu yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ walasa olu ka bila u ka duraw kɔnɔ an minnu ye kɛlɛ kɛ walasa u k'u sago sɔrɔ an minnu ye kɛlɛ kɛ walasa u ka minɛn sɔrɔ anw ma kɔntan u la bi an ma kɔntan an ka premier ministre minɛli la an ma kɔntan an ka président dakoroni na. U ye nin kɛ bi uniquement u yɛrɛ ka intérêt personnel de kama parce que olu tun bɛ gouvernement kɔnɔna na mun de tun b'a yira n na k'a fɔ n'olu tun continuera gouvernement kɔnɔna na k'u bɛna wuli ka nin coup d'état in kɛ
ou bien c'est coup d'état en cours. Donc on veut caniquer uniquement parce que classico kele de Sénat, warni ko kuma de Sénat pour continuer à jouir avec les deniers publics. O de kuma coulé. Maintenant pour que une manipulation il a passé, vous pouvez ka fo mo nyana ah d'accord badaw tara France akuma fait ka Mali fere France ma badaw ame fait ka nani risu de Mali konana ame mu fo Mali nyana ni risila taka no de kuma make patriotie makanta ka te make almamier madina taka te make almamier badaw ye risila ke depuis nous do be chimina moment badaw balika accord de défense signé en France donc ante France ko kelela bi ante risu fana ka kuma na bi mo demando de kemeka jamana beta en otage ala du choisir nous ils ont les meilleures formations donc s'il est Bamako ministériel là on est à la un pays qui est en guerre au pays ba administration militarisée au pays be militaire ou black ka boka ke ambassadeur ou ya au pays be militaire ou ta ku ke ministre ou ya yana nga sigi dongo do ko problème français problème irisé en reka wuli ka nga despensa mo shitina na Mali libérer Malion place là donc il arrivé un temps anga foni choisir nyana ku ka bara o ye foroni amako bula forona Mali mineno no bukata Mali bobolo la yanu ka président na ka ministre mine kata nu e kati ango kata jihadisu mine ukata Amadou Koufa mine afoko France bi ku bale anyebe mina olu de bekele la Bamako ya no poste ministériel no fe kasoro utonyo o me forona obikasa nebe mi fo Malion nyana surtout Mali fifinaka wakati sera anga sabali katoka angi dono ka nyere ke ibafo mo munu mo be mettre la ka fo bi anti français fait kuna ambi risi fait ay anti risi fait kuna ambi français fait il arrivé un temps anga nyere mininga amunye malien an yere be munike yala est-ce que armée ka barade ka ke ministre ki sigi Bamako kasoro jamana van fla be minene no an ne kanga wili bi ka fo ni militaire nyunu nyara ku place be forona ku kata forona bay nu tra forona nu boray nu e mi fambula me colonelu anga impôt be takata mo munu former ku ke élite olu be na kana kele ke ko folu ka ke ministre ni mi ma ke ministre ko be jamana ta en otage o be se continuer ayo ye jamana jumeka militaire be autorité politique de kono autorité politique be militaire ou sans fait olu de me militaire ou ordre du olu de bu mara mais en ta be ka ke contraire il faut que militaire ou ka fam ka ko fanga tout taille fanga te militaire ou taille fanga ye autorité politique ou de militaire ou be ordre de exécuter mais ka fo ko ni militaire ma do fanga na e be wuli do na kana fanga confisquer ko parce que arme bi bolo arme mu bi bolo aneka impôt be ni arme sanga duma aneka impôt be ka ni arme sanga duma donc tu sera fo kubo arme utiliser ka to ko mo baga yanuka an baga Bamako yanuka pouvoir confisquer Bamako ko ta centre là ko ta nord là du chama minano no alibu o be se ni na Bamako mo ko ta frona ni tuye mado kanye munu be ni yaso tuma mena ni yaso franya fanga manyema ni ministre nyama u menene ko fe olu bora kan beda mene ku ko dusuma kata irani tuyo mado kanye be dugo de ke min daga jamana na ala ko sobati namburai ambala daga fo yentem me barabla mina o kwani kila so yeka gela chamambe ni yaso ni ko dilido o barabla inkonana utunya ire ka fo ni jumado nuga la yini masabati kubuna barabla dagele ire de ke nga barabla nun kolola e muye faso de usango mamunu be ni yaso rubeta warta wala wale maka taika do ka fo warbla gela tume machamanga faso de buka dusuma ko yira ko senfe anga dawlame ne bi se ka min fɔ telefɔni kɔrɔla bonna mɔgɔw ma surtout population sinon faamaw t'a santi mais une fois syndicat yɛrɛ n'u ka grève nɔgɔya population y'u sɔrɔ ka so dɛ u ka grève dabila u ka solution ɲini a la n'u m'a dabila population y'u sɔrɔ ka so n bɛ se k'o de f'u ma. tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bɛ min fɔ yan olu de ye ɲɛmɔgɔw ye an kɔni on n'a pas le choix an b'u deli de u b'a essayer u ka bɛn ko la n'olu ma bɛn ko la an yɛrɛ jamana kɔnɔdenw an bɛ minɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la u ka bɛn ko la parce que banque a bɛ i n'a fɔ Bamako bɛɛ de bɛ yan bi degun dan don mɔgɔw bɛ tile kɔrɔ bon vraiment ça va pas tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ privé la u yɛrɛ ka ca n'a fɔra k'olu mago sirilen don banque yɛrɛ la ni gouvernement mɔgɔw ta tɛ kelen bon tiɲɛ yɛrɛ la ko ka gɛlɛn quoi mɔgɔw mago b'u ka ciw la u k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la u ka bɛn ko la o de ka d'an ye an ka Mali ka d'an ye u fana ko ka d'an ye mais u k'a lajɛ u ka bɛn ko la se kɔni t'a ye an b'u deli de u ka bɛn ko la olu de ye ɲɛmɔgɔw ye. bon a grève kɔni n'an ka hɛrɛ b'a la ni tiɲɛni ko de don ala k'an bɛɛ dɛmɛ ala ka bɔ daɲuman di an ma mais n'a sɔrɔ ni namara ko de don fana a ko ka gɛlɛn dɔɔni fana dɛ parce que jamana ko ni Mali mɛnna grève la quoi i y'a faamuya grève se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ u ka sigi ka fɔ ka bɛn kɛ quoi hakilina ɲuman n'u y'a ta ka ɲɛ a grève ko bɛ fana nɔgɔya quoi n'i ye min fɔ a ka bɛnbɛn o kan quoi mais i bɛ min fɔ i bɛ tila ka sini fana i bɛ dɔ wɛrɛ fɔ a ka gɛlɛn dɛ. tike 135 de ne bolo ne nana depuis 5 heures mɔgɔ minnu nana 4 heures sisan n'olu donna o kɛra fɛngɛ tike tura de donna sisan ne ye n ka bitigi de datugu ka na boli wari ko la 1 million ko m'o ko de la depuis 5 heures a tɛ se ka ɲɛnabɔ donc k'a fɔ ko grève a kɔlɔlɔ bɛ ka se mɔgɔ ma a tɛ ka se mɔgɔ ma yɛrɛ kan k'o faamuya Mali tɔ an t'a dɔn an bɛna fɛn fɛn fɔ Mali ko tɔ la quoi a tɔ bɛna kɛ an b'an tɛgɛ da an kunna ka kule walahi n'u ma wuli k'u jɔ Mali a bɛ ka fɛngɛ non Mali kɔni kɛra jugu sago ye Mali kɛra jugu sago de ye Mali kɛra walahi Mali kɛra jugu sago ye an bɛ wele da gouvernement de kan
vraiment u ka wuli u ka solution kɛ nin ko la quoi an bɛ taa kɔmi an bɛ taa jami u ka sabali sa INTM kɔni b'u jo kan mais u fana u ka lajɛ u ka sabali u ka lajɛ wele ka minɛ bolo INTM an b'a f'u ɲɛna u b'u bolo da u dusu kan gouvernement k'a lajɛ mais u ka fɔ ka bɔ la INTM u k'a dɔn k'a fɔ ko u ka grève in jo don mais an kɛra jugu sago kunkɔrɔta t'an si ma bilen jamana wɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra i b'i fa jamana yɛrɛ kan a bɛ kɔrɔ k'i bɛ aventure la i yɛrɛ halala nɔfɛ imagine Baminga ni BNDA dɔrɔn ne bɔra BMS la c'est plus pur que ça bon an bɛna to nin kan san jumɛn nin bɛ ban il essaie vraiment nin tɛ nin wagati ye u ka fɔ ka bɛn k'a la an ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛnw an tɔɔrɔ la parce que ni jamana donna BNDA kɔnɔ bi ka ni jamana yɛrɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin i bɛ se k'a fɔ cogo di ko mɔgɔw ka baara kɛ nin condition sugu la e min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye e ma dɔ b'i ta la e bɛ se k'a fɔ cogo di ko jamana kɔnɔdenw ka grève ni fɛn ninnu da a tɛ se ka dabila o parce que bɛɛ b'i ka laɲini de la bɛɛ bɛ k'i ka laɲini de donc min bɛ nin na an bɛ transition mɔgɔw kɔni wele bandaw n'a ka jama u k'a lajɛ jamana kɔnɔdenw transition ka kɛ wagati ye jamana bɛ se ka redresser min kɔnɔna na mais ni transition kɛra wagati ye k'a fɔ ko sɔrɔdasiw n'u nɔfɛmɔgɔw dama dama de bɛ bila ka taa ka bila yɔrɔ la donc gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ donc an bɛ o de fɔ k'a essayer ka hakilina na ni hakilinaw ye u bɛ se ka jamana in bɔ ɲɔgɔn na an yɛrɛ fɛ ni transition nana olu yɛrɛ bɛna kɛ exemple de mais olu juguyara ni bɔyɛ bi o walayi an minnu kɔni bɔra ka taa marché an bɛ se k'a fɔ an malola de u k'u jija an kana sanni malo in kɔni u k'u jija. An baloran k'a fɔ nin tun ye fasoden dɔw kan ye o kuma kɛra min ye sibirido nin kɛra kare ntɛnɛn badaw an baloran k'a fɔ ale ni Dr Wani olu ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan wajibi bilen la ka du Kɔngɔ la bɛɛ ka taa i ta yɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye an baloran k'a fɔ baarabila min tun bɛ sen na kunungo INTM fara ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ ka f'u ka baarabila k'u y'a susuru fɔlɔ o kuma ja bɛɛ lajɛlen minɛ ka maa min da u ka ɲɛmaa Yakuba Katile ale b'o ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Union nationale de travail du Mali n'an k'a ma UNTM a n'a jɛɲɔgɔn groupe tɔ minnu bɛ u y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn de ye k'i bɛ pouvoir ta ni kɛlɛ ye a kɛra marifa ye a kɛra déviation wɛrɛ ye en tout cas min ni an ka sariya bolo tɛ bɛn u tɛ sɔn a ma bi u tɛ sɔn a ma sini u y'o kɔn o de kosɔn ko min kɔni kɛra u y'a mɛn o ye yɛlɛmɛ min na ka na don baara taabolo la n'o y'an ka transition ye o de la UNTM a n'a jɛɲɔgɔn ko syndicat tɔ minnu bɛ ko n'u ye jateminɛ kɛ an ye don min na bi mɔgɔ t'an ɲɛfɛ bi k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ ni an ni dɛgɛ sigi kɛ kan kɛ kuma sabu gouvernement min bɛ o t'a la minnu nalen don bi min bɛna kɛ sini ou bien sinikɛnɛ ala de b'o dɔn o bɔlen kɔfɛ anw ɲɛ b'a la o waati kelen kɔnɔna na minnu ye an yɛrɛw kɛ militantu yan n'an kɛ militant kɛ fara jamanaden wɛrɛw kan grève in kosɔn u bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ u bɛ taama caman kɔnɔ yanni an ka mɔgɔw sɔrɔ k'a fɔ an ni mɔgɔ minnu bɛna sigi kɛ kuma kɛ diɲɛkɛfɔ kɛ bɛnko la an tɛ n'u t'u ye dɔ kɛ fara u k'o sɛgɛn n'u kɛ kɔngɔ n'u kɛ minɔgɔ kan hakilimayala an y'an ŋaniya siri an ye fɛn damadɔ de ɲɛfɔ la an jɛla kɛ bɛnfɛn min kan n'an y'o décider ɲɔgɔn fɛ o de ye k'a fɔ grève ni an y'a ŋaniya siri k'a fɔ an y'a a dulon fɔlɔ k'a daminɛ bi la a laban kun kɛ kan kɛ juma ye ni bɛn bɛ kɛ an ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ an kun bɛ taa n'a ye bada fo taa kɛ don min ko an y'an sago sɔrɔ nka nin kuma min fɔlen o sababuya kosɔn an ko an b'o ko kun jɔ k'a daminɛ bi la mɛ o bɔlen kɔfɛ k'a jira a bɛ bɔ siraw fɛn fɛ an ni minnu kɛ kan ka sigi kɛ kuma ni kɛ bɛnko la n'ale y'a kɛ sini wala sinikɛnɛ maa wɛrɛw sɔrɔla k'a fɔ gouvernement kura ye nin ye k'a fɔ premier ministre kura ye nin ye an ni minnu kɛ kan ka sigi kɛ kuma pour que an ka laɲini an ka segin n'a ye tuguni ni bɛn kɛra k'a don ne bɛn bɛ kɛ an ye min kɛ kunun an ye min kɛ bi an bɛ segin o ɲɔgɔn kelen de kan kuma lasurunya ɲɛna an bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ b'an ɲɛfɛ ani maa min bɛ sigi kɛ kuma k'a daminɛ bi la o kɛra sini ye sa o sinikɛnɛ don an bɛ segin ka na an kɛ ko kan an ka laɲini an di bɔ a kan an di bɔ a kan bi an tɛ bɔ a kan sini ni bɛn kɛra o la aya banna mɛ ne dɛmɛ ko kan an ye grève min kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ de bɛna kɛ komi an y'a fɔ an ye cogo min an ka militanw bɛɛ lajɛlen. An baloran k'a fɔ nin tun ye UNTM ɲɛmaa ye min ka dɔn k'a fɔ Yakuba Katile u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka Mali basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an baloran k'a fɔ bi UNTM ka baarabila kɔnɔna na k'u ye kuma caman bɛ k'o fɔ u ka baarabila sababuya la lakɔli karamɔgɔlakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka lafatali tɔn ko UNTM ka kuma dɔw bɛ yen k'a kuma in bɛ ci olu la kosɛbɛ u bɛ olu dɔgɔya u ka kuma fɔtaw kɔnɔ ani o kɔfɛ jamana ɲɛmaaw k'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ lakɔli karamɔgɔlakaw bɛ se ka lakana cogo min na wa lakɔli karamɔgɔlakaw ka ɲɛmaaso y'a yɛrɛ k'a fɔ ni ala sɔnna ma k'a tɛna mɛn olu kɔni ma taa baarabila la nin cɛ in na k'a tɛna bala maa si kelen na u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o kuma la jumadon o kumatigi tun ye maa min ye Usmane Alimudu don an ka lamɛn.
Wakati dɔ kɛra depuis 17 mai yen tɛmɛ grève daminɛ journaliste wele pour que u ka mɔgɔw kunnafoniya k'a f'u ye ko école karamɔgɔ sen tɛ grève la o vraiment y'a kun fɔlɔ ye kun filanan u ka grève kɔnɔ u bɛ taa radio sanfɛ u bɛ taa télé sanfɛ u bɛ kumaw fɔ kumaw kɔnɔ u bɛ an dɔgɔya an kun t'a fɛ ka kuma parce que an ka grève tɛ mais ɲɛmɔgɔ ndi attaquera ni nenna jagoya f'i ka jaabili kɛ o jaabili kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ ko u b'a fɔ ma ko harmonisation ka saraw dan ka kɛɲɛ mɔgɔw a bɛ fɔ justice sociale k'o kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an y'a yira ko o tɛ justice sociale ye o ye k'a fɔ ko avantage bɛ dɔw bolo a b'a fɛ k'a minɛ u la olu b'a fɛ farankan ka kɛ a b'a fɔ ma ka grille min bɛ école karamɔgɔw ta duguma école karamɔgɔw ta laban ye a fɔ ko 1283 ba kelen ni kɛmɛ fila ani 80 ani dɔrɔmɛ 3 donc olu b'a fɛ ka minnu ta ka dɔgɔ yen k'o yɛlɛ ka bɛn ni école karamɔgɔw ta mais ka école karamɔgɔ to u nɔ la n'o kɛra o b'a yira ko école karamɔgɔ siginden min kan ka appliquer o tɛ appliquer bilen n'o ma appliquer o kɔrɔ ko sariya sɔsɔra an dun da jɛna ye parce que salon 2019 2020 an ye kɛlɛ fɛn fɛn kɛ an y'a kɛ de walasa ka sariya ka labato o de y'a to salon école datugu ɲinan fana n'u y'a kelen kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ walasa école datugu a sabanan fana ye k'a fɔ ko an bɛna waleyaw dɔ kɛ waleyaw kɔnɔ bi conférence de presse b'o kɔnɔ filanan ye an y'a ɲini an ka tɔndenw fɛ minnu bɛ kɔnɔna na région ni cercle la u ka société civile rencontrer k'u informer k'a f'u ye ko min bɛ senna pour que a kana balu la k'a fɔ ko u bɛ bali k'a ye dɔrɔn ko syndicat enseignants taara grève la sabanan an bɛna meeting ba kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ réunion na an bɛna date fixer n'an y'a date fixer a b'o bɔ a kalama an bɛna meeting ba kɛ Mali fan bɛɛ walasa ka kunnafoni di malidenw ma kunnafoni di Mali école karamɔgɔ ma ko min bɛ senna u k'u labɛn u k'u cɛsiri ani k'a f'u ye fana ka hakililajigi kɛ ka an ka dɛmɛ lase an tɔ ɲɔgɔn ma minnu bɛ région fan fɛ centre ani même sud kɔnɔ Sikaso fan fɛ ani Moti ni nord fan fɛ parce que a y'a ye kalo tɛmɛnen école so caman bɛ yen Moti mara la Fatoma Cap la ani Moti yɛrɛ Cap la dugu dɔ bɛ yen ko Tɔngɔrɔnga Bambacu taara bin école sow la ka école karamɔgɔ ka motow minɛ k'u ka téléphone minɛ k'u ka ordinateur minɛ ka taa n'u ye n'i ye Tɔnbɔkutu ta Gunda mara la a bɛ fɔ ko Bintagungu dugu dɔ bɛ yen jihadiste kɛlen don ko dugu minɛ u k'a fɔ ko fɔ ka silamɛya yɛrɛ kalan école so kɔnɔ mɔgɔ minnu dun bɛ yen a caman yɛrɛ chrétien parce que tɔgɔ min cira ma a bɛ Philippe a bɛ Donald olu bɛ se ka silamɛya fɛnw kalan u tɛ se mais u b'a fɛ ka jago donc u sirannen u bolila ka na Gunda duguba kɔnɔ walasa ka u ka se ka u redéployer pour que u ka se k'u ka kalan kɛ cogo min na non seulement gouvernement ma se ka fɛɛrɛ kɛ ka u bɔ dugu kɔnɔ k'u lakisi u ma se ka kɛ mais maire décision de ta k'u ka sara jɔ k'u ka sara suspend donc an k'o fɔ k'an k'o fana fɔ ka f'u ye ko an b'u nɔfɛ wa an bɛna an cɛsiri pour que u ka sara min tigɛra a ka se ka tugu et pour que u ka se ka bila ka taa yɔrɔ min na u bɛ se ka lakana u se k'u ka baara kɛ cogo min na hɛrɛ la. An b'a la k'a fɔ nin tun ye lakɔli karamɔgɔlakaw ka lafasali tɔn o ɲɛma nin tun y'olu kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ yɛrɛ tɛ dɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na ka u t'u ka hakɛ kɔnɔ o y'a kunba de ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ wulikajɔ min kɛra ka girigara don fanga na o min kɛra kulu kura min bɛ yen n'o sigilen bɛ ko jigiya kura olu ye ɲɛfɔli k'a ko senfɛ ka yira k'a fɔ nin min kɛlen filɛ k'u b'a kɔn o kumatigi maa min ye n'o y'a ɲɛma ye o ye ka dɔn k'a fɔ Useni Amiyɔn Gindo de ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ka fanga jagoya ndaraki jigiya kura tɔndenw ani a tɔn ɲɛmɔgɔw k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ɲɛmɔgɔ minnu minɛna n'o ye président la transition ye n'o ye Bandaw ye a n'a ka premier ministre u k'u labila u ka segin u ka so parce que fanga a tɛ se ka kɛ jamana taabolo ye u y'u bɔ u place mun na u k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se olu tɛ se sariya foyi tɛ yen mun bɛ olu yamaruya k'a fɔ k'u bɛ se ka président la transition bɔ yen k'u sigi a place la ni diyagoya tɛ u ka bɔ yen u k'u sigi u place la jigiya kura ko an tɛ fara mɔgɔ si kan nin ko in na ka taa u bɛ a ka d'u ye ka taa sira mun kan an tɛ far'u kan o sira kan an bɛ mun nɔfɛ o ye an ka transition a tun bɛ sen mun kan u k'a bila o sen kelen kan wa transition délai ka respecter parce que an ye mun faamu nin ko in bɛɛ dabɔkun ye mun ye c'est pour que élection de kana kɛ c'est pour que maliyɛnw de kana se ka u ka représentants sugandi u sago la parce que bɛɛ ko ko maliyɛnw b'i kɔ an ko ko a ka ɲi ni maliyɛn bɛ mɔgɔ mun kɔ an k'a dɔn an ka maliyɛnw ɲininka an ka taa élection na transition in dabɔkun y'o ye pour que kalo nataw kɔnɔ maliyɛnw kuma ka di maliyɛnw ma maliyɛnw k'u ka ɲɛmɔgɔw sugandi ko bɛ ka taa bolo mun kan c'est pour que ka o de bali c'est pour que ka maliyɛnw de bali u ka hakɛ la donc jigiya kura an tɛ jɛn n'o ye jigiya kura y'a laɲini an ka jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi a tɔgɔ lakanabaliya de marifa minnu sannen bɛ ka di u ma jamana kɔnɔdenw fɛ a dabɔlen bɛ jamana kɔnɔdenw ka lakana de fɛ a ma dabɔ k'a fɔ ko a marifa in ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o hokumu kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ u ka segin u ka mission na u ka baara la jamana kɔnɔdenw u y'u kalekan ye mun ye u kalekan ye mun ye u ka segin o ma u ka u janto
jamana lakana na parce que ni ko bɛ bi o y'o de ni gɛlɛya bɛ bi o y'o ye sɛnɛkɛla ka se ka taa ka sɛnɛ kɛ bagangɛnna ka se ka taa ka bagangɛn kɛ mɔnikɛla ka se ka taa ka mɔni kɛ ekɔlidenw ka se ka taa ekɔliso la an ka tɔgɔdaw bɛɛ minɛnen don ekɔli karamɔgɔ tɛ yen dɔgɔtɔrɔ tɛ yen foyi tɛ yen an bɛ mun laɲini bi o y'o de ye an ka finilamɔgɔw fɛ jigiya kura tɔgɔ la olu ka janto o la u k'u sen bɔ fanga ko la transition président u y'a ta k'a bila u y'a minɛ u k'a bila wa u k'a bila a place la an ka position y'o ye wa an bɛ wuli ka jɔ kɛ o la an ye laɲini kɛ jamana démocratie bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni jamana in hami b'i la i kan k'a dɔn k'a fɔ ko nin man ka kɛ fanga yɛlɛma cogo ye an ka jamana kɔnɔ parce que nin cogo in na mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ se ka ni se mɔgɔ wɛrɛw ye se sɔrɔ olu fana bɛ se ka taa marifa ta ka na ko wɛrɛ kɛ ala k'an kisi a ma o de kama an b'a ɲini démocratie bɛɛ fɛ mɔgɔ ko tɛ mɔgɔtarawani ko tɛ bandaw ko tɛ jamana ko de don bɛɛ n'i jɔyɔrɔ ko de don bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka ban nin ma parce que tout simplement jamana tɛ se ka marcher nin cogo in na. an balaran k'a fɔ nin tun ye jigiya kura maaw kan ye an ka jamana bɛ basigi sira o sira fɛ ala k'an ka jamana kolosuma n'o tɛ an bɛ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an kelen bɛ an soli la wa an tɛ ka taama se minɛ dɛ n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ sanga ni waati bɛ le kɔnɔ girigaraw olu dama dama de bɛ don ko la furancɛla fanga min sigilen filɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛma ni minisiri ɲɛma n'olu galonna ka bɔ yen kalo 9 o de kɛra a tɔ yɛrɛ tun ye tilancɛ ye k'a sɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye bɛnbɛn kɛlen ka se k'a fɔ ko kalo 18 kalo 9 n'o kɛra tɔ kalo 9 sɔn'o cɛ paraw bilala ko la dɔw ka fɔla jamana kɔnɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko sɔrɔsiw b'a dɔn de k'a fɔ waati min kofɔlen filɛ n'o waati sera bandaw n'a ka minisiri ɲɛma y'a jira k'a fɔ kow kɛra o kow ma kɛ o k'olu kɔni bɛ waati min sumamɛ ka k'olu kunna k'olu tɛ tɛmɛ o kan n'o dun kɛra wajibiya gɛlɛya bɛ don ko la ko kura sɔrɔsiw hakili bɛ fɛn min na k'i ka dɔn k'a bɛ gɛlɛya don ka ɲini fɛn na k'o sɔrɔ kɛ waati min fɔlen don ko sɔrɔsiw t'a fɛ ka taa ka bɔ fanga na ka bɛn n'o waati ye fotoden dɔw ka ci nka fotoden dɔw fana ka fɔ la ko ni wulikajɔ kɛ ka sanga ni sɔrɔsiw yɛrɛ ka masurama dɔw ka kuma ye ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ min ye Amadu Asano n'a ka maaw sɔrɔ ko nin sɔrɔsila ka ninnu sigilen bɛ k'a fɔ k'o kɔni kuma t'a la k'olu sɔrɔ cogo si kelen na ni ko in namunamuna ta ko don nataw kɔnɔna na k'a bɛlɛlen bɛ se ka kɛ bolafɛn ye k'o y'a ko kunba de ye ani o kɔfɛ Modibo Konɛ ni Sadio n'olu sen bɔra la ko i k'a dɔn ko maa ɲɛmaw ma foyi fɔ la sɔrɔsi ɲɛmaw ma foyi fɔ la ko don nataw kɔnɔna na k'u b'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɔ a la ten ko politiki mɔgɔw ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye ko k'u ko ta ka ɲɛsin olu ma k'i k'a dɔn k'o ye sɔrɔsiw yɛrɛ ka wulikajɔ kun ye nin bɛɛ lajɛlen la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan fɛn min da ka d'anw ka jamana dilan an bɛ dugawu kɛ o la anw ka jamana kɔnɔna na tarata ko kɛmɛ jɔrɔna ko ye ni tarata bɛ se Mali kɔnɔna na maa ɲɛmaw tarata o tarata sa e ka da caman bɛ olu bɛ siran dɛ k'o sɔrɔ kɛ ni ye jitɛmɛ an ka fanga dafiri ka fanga ka girigara don fanga na Mali kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka bɛn ni tarata don de ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn min da ka d'an ka jamana hali bi ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye M5 RFP ye olu tun ye ka dɔn k'a fɔ jamana kotigi so olu n'o tun ye ɲɔgɔn ye dɔ farancɛ in kɔnɔna na k'a sɔrɔ fanga ma daraki tan an barada k'a fɔ o kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn ye waati min na M5 ma ɲɛma olu ka fara ɲɔgɔn kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ Ekasa Mayiga ale y'o ɲɛfɔ u ka kuma ɲɔgɔnya sabatira fɛn min kan an ka lamɛn. ɲɔgɔnye min kɛra an ka délégation min taara directeur de cabinet de la présidente de la transition kunbɛn ale yɛrɛ ka laɲini la pour que a ko an ka se ka hakili falen an ka laɲini kuru 10 an tun delila ka min ci président de la transition yɛrɛ ye délégation ye lamɛnni kɛ nka hakilima minnu bɔra directeur de cabinet fɛ a nana ye k'a fɔ ko olu sɛmɛnen don gouvernement ka programme d'action kan et que mun kɔni lamɛnna o tɛ bɛn an ka laɲini o jɔsen 17 minnu b'a kɔnɔ a tɛ bɛn ni olu jaabi olu de dun fɔra président de la transition ye donc hali bi an ko directeur de cabinet ma k'a fɔ ko an bɛ makɔnɔni na hali bi jaabi dafalen minnu bɛ bɛn an ka laɲini jɔsen 17 ma M5 RFP bi continuer k'a ka ŋaniya ɲuman yira k'a fɔ ko an bɛ ko bɛɛ kɛ pour que transition ye a ka kɛ transition ɲuman ye a ka kɛ transition jɔlen ye min bɛ Mali lawuli a senkala kan pour que an ka se ka bɔ Mali kura kan min ye refondation ye nin kɛra an ka réunion de comité stratégique fɛ sibiri don mɛ kalo tile 22 Bamakɔ yan hakɛto bɛ nin kan salada an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Ekasa Mayiga kan ye
kuma kolomara tɛ dɔrɛ ye ko M5 tun labɛnnen bɛ u ye laɲini minnu kɛ ko fo k'olu de ɲini sabati la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ala k'a basigi bi kumaw cayalen bɛ k'a fɔ M5 yɛrɛ k'olu de kan ka minisiri ɲɛmaya ka se ka o jɔyɔrɔ ta an ka jamana basigi siraw sira fɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye zona reporter musolakaw olu wulila k'u jɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye ba caman lamɛn sa u ka yɔrɔ ko la sɔmiya bɛ ka se ta tigɛ bɔ si tigɛ bɔ kumatigɛ ye maa min ye Sitan Kante don an k'a lamɛn. Aïdara fo yan ka Sufi Bilali fo yan kosɛbɛ parce que an ye taama damadamanin kɛ ka taa Aïdara fɛ yen ka se Sufi Bilali ma k'u ka kuma faamaw fɛ u ka kuma gouvernement fɛ donc an bɛna taa ni ka segin la an sɛgɛnna an tɔɔrɔla an ɲanina an ka sow cira avertissement foyi ma d'an ma donc an bɛ min ɲini faamaw fɛ ka dala bannen don kɛlɛ ma an bɛɛ de ka ka jamana in na an faso de don ni jamana wɛrɛ mɔgɔ kun ye nin kan na o de kun bɛ bara an na mais n'an faso ye nin kan na vraiment u bɔra an jigi kɔrɔ ATT nana a y'a ATT bugu jɔ IBK fana min tɛmɛna ko ye dictateur ye IBK ma mɔgɔ ka so ci dɛ IBK ma mɔgɔ bila kɛnɛ ma donc an b'a fɔ an ka autorité ka segin k'a fɔ bandaw ye k'a fɔ Asimi ye ko kɛlɛ kan ka daga bannen don kɛlɛ ma k'an tɛ siran an tɛ yɛrɛyɛrɛ an y'an ka wari de bɔ olu de adama yamaruya wari min an y'a sara an ka permis ni notification na a taara trésor national la donc ça veut dire u y'an autorisé an ka sigi yan an b'a f'u ye u bɛ fɛn fɛn kɛ u ka wuli teliya la u k'an ka yɔrɔ d'an ma n'o n'an bɔra an tɛ don dɛ donc an tɛ fɛ ka jamana in déstabiliser an tɛ yɔrɔ kari an ti maa fa neni an ti maa ba neni wa an b'an ka hakɛ ɲini fo a dan siran kisɛ kelen t'an dusu la wa an tɛ kuma k'an kan jigi an kan ti yɛrɛyɛrɛ donc u ka sabali falajɛ solola ni cɛw bɔra u musow ye anw ye u denw ye anw ye an bɛ tugu u kɔ i mana maa kelen dutigi kelen ka du ci du kelen jateminɛ maa joli b'a kɔnɔ donc mɔgɔw bɛ bɔ ka fara u faw kan an bɛ bɔ ka fara an baw kan an bɛ bɔ ka fara an denw kan donc an bɛ kɛnɛma samiya sera luwanse sara ye dɔ kan n'an tɔɔrɔla an ɲanina donc u ka fɛɛrɛ kɛ k'an bila an ka hakɛw kɔnɔ Sherifu an y'i lamɛn k'i lamɛn donc i ko an ka sabali i yɛrɛ bɛ komi i dɛsɛra donc n'i dɛsɛra i bɛ bɔ an n'u cɛ an bɛ bɔ. an balada k'a fɔ ni tun ye Sitan Kante kan ye mais ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye fɛɛrɛ balalen ka kɛ k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ o y'a kunba de ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ M5 RFP kabini ka dɔn k'a fɔ girigada ma don fanga kɔnɔna na ɲininkali dɔw kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ Ismail Fane na M5 yɛrɛ bilama hakila min b'u la ani Mali kɔnɔna na bi baaraw bɛ ka kɛ cogo min na e hakila ye mun ye an ka Ismail Fane lamɛn. K'a fɔ malaw ye M5 de révolution in kɛ ka taa ni IBK ye M5 tɛ mɔgɔ ko ye o mɔgɔ bɛ ka M5 kɛ Choguel ni Mutaga ni Bacilu ni Modibo Sidibe ninnu ye non M5 ye hakilina kɛlɛ de ye ka yira k'a fɔ ko IBK bɛ ka jamana mara cogo min na a mara cogo tɛ cɛkɔrɔba tun tɛ se tuguni o jamana tun bɛ ka mara cɛkɔrɔba den de bolo a ye tiɲɛni don jamana kɔnɔ k'a fanga pouvoir ale de y'a tiɲɛ an tun tɛ se ka jamana to IBK n'a ka famille bolo maintenant M5 ye hakilina kɛlɛ de ye maliyɛn minnu ko n tɔɲɔnnen don maliyɛn minnu ko an bɛ fɛ an ka jamana ka taa cogo min na a bɛ ka gérer ni système ye a système ma a ka bɔ yen n'o de ye M5 ye M5 tɛ mɔgɔ ta ye koyi récépissé tɛ mɔgɔ tɔgɔ la M5 na dɛ M5 ye anw fantanw de ta ye anw fantan minnu ko balo kun gɛlɛyalen don an denw tɛ ka taa école la an tɛ ka furakɛ insécurité b'an ka jamana kɔnɔ sɔrɔsiw bɛ ka faga an de wulila k'an jɔ IBK ka taa ka bɔ yen système ka changer n'a fɔra k'an y'o kɛlɛw kɛ o bɛɛ kɛlɛ kɛra ka taa ni IBK ye o primature bɛ se ka ta cogo di ka n'a di mɔgɔ wɛrɛ ma an bɛ don min na ko bi ni remaniement min kɛlɛ filɛ nin ni primature tɛ M5 kana don gouvernement kɔnɔ n'u donna gouvernement kɔnɔ bolo b'a cɛ n bɛ fɛn fila fɔ soit primature ka d'u ma u ka transition ye gérer parce que an ye yɛlɛma de fɔ système bɛ a ka changer maa min bɛ fɛ ka changer o ye M5 ye jumɛn ye hakilina mun bɛ anw na n'an ye révolution kɛ n'a ye wa hakilina ka na don transition kɔnɔ k'a bila président kɔrɔ min na sigi an kɔrɔ ni élection nata in na donc a ka kan primature de ka di M5 ma n'u ma primature sɔrɔ ministère damadɔni bɛ o ka d'u ma sécurité o ka d'u ma administration territoriale vote bɛ taa ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o ka d'u ma parce que Mali problème bɛɛ bɛ élection de bolo o ka d'u ma o ni justice n'o tɛ ni M5 donna gouvernement in kɔrɔ an b'a fɔ maa minnu sara révolution na u y'u tara ye o tuma M5 kana sɔn ka don gouvernement kɔnɔ n'u donna piège de don parce que piège de dar'u ye piège ye jumɛn a ko jamana ko don an y'a wele a kana don gouvernement kɔnɔ n'a y'aw ban ka don gouvernement kɔnɔ fasodenw b'a fɔ k'a fɔ k'aw ta tɛ jamana ko ye k'aw bɛ ko wɛrɛ nɔfɛ ni transition tiɲɛna a bɛ fɔ ko M5 ne ye jamana dafiri parce que olu de taara ni IBK ka fanga ye donc to k'a bɛɛ la M5 b'a ɲini nin transition in ka ɲa mais a bɛ ɲa tiɲɛ ne kan a tɛ ɲa nkalon kan u ka welewele da ka kɛ primature de ka d'u ma n ye changement mun fɔ an ka jɛ an ka dilan ɲɔgɔn fɛ ka na n'o changement ye ni primature ma sɔrɔ administration territoriale o ka d'u ma défense ka d'u ma santé ka d'u ma justice ka d'u ma an bɛ se ka baara kɛ n'o de ye
n'o tɛ u kana don gouvernement kɔnɔ o tuma u ka kɛ mɔgɔ ye maa minnu bɛ ka transition observer n'an kɛra ka wuli ka jɔ min kɛ an b'o wuli ka jɔ kɛ k'u bila rayi kan k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye an ye révolution min kɛ a kana sɔn maa minnu sara u b'a kɛ ka taa an fɛ walayi n'an ma nin kɛlɛ in continue maa minnu sara denmisɛnninw de don u b'a kɛ b'an bɛɛ la a kɛ in tɛ dɔwɛrɛ dɛ u satɔ ye mun fɔ an ye an ta bantɔ filɛ nin a ye continuer de liti fɛ liti in tɛ dɔwɛrɛ ye changement in tɛ dɔwɛrɛ dɛ an tun bɛ système min kɔnɔ an ka bɔ système kɔnɔ donc système tɛ se ka dilan M5 kɔ a ye maa ja tɛ se ka dilan M5 kɔ parce que M5 n'a kɛlɛ kɛ M5 n'a sufɛ kɛlɛ kɛ ka sanjikɔrɔ kɛlɛ kɛ ka kasɔrɔdon kɛ sɔrɔsiw k'a bila u kunna M5 ne ta ye ni fanga ye an bɛ jɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ de an baladan k'a fɔ Ismail fana ni tun y'ale kan ye an ka jamana bɛ kɔlɔsima sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Dambele mun bɛ bolo an karamɔgɔ an taga Nigeria jamana ka Boko Haram kɛlɛcɛkuntigi Abubakar k'a juguni do kosɛbɛ ko fo k'a juguya kunnafoni bɔra mɛkalo tile 20 san 2021 wagati la Boko Haram kɛlɛcɛkuntigi k'a tun b'a fɛ k'a yɛrɛ faga yaasa ko État islamique kɛlɛcɛw kana se ka tɛgɛ da u kan n'an bɔra an taga Faransi jamana kan Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Nicolas Sarkozy k'a welelen do kiiriso la k'a sababu kɛ k'a ye damatɛmɛ wale kɛ nafolo la san 2012 wagati la a n'a masurunya mɔgɔ dɔ mɔgɔ 13 k'u welelen do kiiri la ni wagati in na mais k'u yɛrɛma ye kɛnɛ kan olu sababu de tun bɛ yen n'an bɔra an taga Israël jamana kan Israël kɛlɛcɛw ani Ama kɛlɛcɛw k'u sɔnna ka mugufili jɔ fɔlɔ ka sababuya kɛ Egypte ale ka dɛmɛ ye n'an bɔra an taga Allemagne jamana kan Allemagne marabagaw y'u kanbɔ Badawu ani Mutarwani ka minɛli la k'u ka labila joona ko parce que waliya min kɛra k'a ma ɲi Mali jamana ma an karamɔgɔ ye min sɔrɔ ne tun y'olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala a labanna ni fɛn min ye o y'anw ka jamana kungo de ye ala ka Mali basigi diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o tɛ a kelen bɛ be furujugu ye a tɛ sa kunkan kuma ci ban anw ka jamana bɛ basigi sira o sira fɛ se Masa Rahamani ala ka an ka jamana kɔlɔsuma